Chéri Fila TV kanubagaw aw salamu alaikum aw da kana ka bijamukan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ. Bɔlɔlɔ sanfɛ ye jɛmukan ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma k'a daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli k'aw ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ a n'a nafama yɔrɔ. O de hukumu kɔnɔna na an ye wele bila an ka mabaa dɔ ma n'ale de tɔgɔ ye Mɔkutari Darame an b'a dɔn an ka bɔlɔlɔ sira min kan o de ye TikTok sanfɛla ye. An y'a ye kosɛbɛ a bɛ to ka astuces di mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la iPhone tigiw barisa ka da kan ko caman bɛ yen nɔ an t'a dɔn an ka téléphone kɔnɔna na mais nka bi a bɛna walawalali caman ka an ye o ko la. Mɔkutari. Assalamu alaikum ami an filɛbaga bɛɛ fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. I n'a fɔ y'a fɔ cogo min na donc bi TikTok sanfɛ bi ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye téléphone bɛ mɔgɔ minnu bolo de façon générale kɛrɛnkɛrɛnma iPhone donc an bɛ a technique fɔ mɔgɔ ye ani application minnu bɛ tali kɛ TikTok yɛrɛ utilisation ka taa se WhatsApp ma ani a ɲɔgɔnna caman pour que mɔgɔ bɛ se ka nafa sɔrɔ u bololafɛn ninnu na cogo min na. Ok, an ye faamuyali sɔrɔ o la an y'a ye k'a fɔ an ka bɔlɔlɔ sira min bɛ taama sisan kosɛbɛ o de ye TikTok sanfɛla an kan ka waleya jumɛn sigi sen kan n'o ye ka se ka an ka TikTok compte k'o lakana o bɛ se ka lakana cogo jumɛn? Bon TikTok compte i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na suivilen don ka TikTok suivilen don ka tɛmɛ réseaux sociaux bɛɛ kan an bɛ waati min na ko sisan parce que mɔgɔ b'a filɛ hali baliku minnu bɛ yen n'o ye musokɔrɔba i b'a sɔrɔ utilisation kɛcogo ka nɔgɔn bon mɔgɔ fana bɛ feerew k'a kan o n'a ɲɔgɔnna caman donc o kosɔn n'a sécurisé la a bɛ kɛ sababu ye a bɛ se ka to i bolo badabada kuma bɛɛ i tɛ bila k'i ka compte kura créer donc pour que i ka compte ka se ka créer sisan donc application yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ yen nɔ n'i donna application kɔnɔ donc tɛrɛni saba bɛ kɛ sanfɛla la donc i bɛ cliquer o kan donc ni cliquer o la a bɛ fɛn dɔ bɔ dugumana na donc n'a y'o bɔ a bɛ sɛbɛnlen don yɔrɔ min na ko paramètres et confidentialité donc i bɛ don kɔnɔna i bɛ cliquer o kan donc ni cliquer o kan sanfɛla la compte donc ni donna i ka compte kɔnɔna na a sɛbɛnlen don fana mot de passe ni cliquer la mot de passe kan donc i b'a sɔrɔ i kɛtɔ don k'i inscrire n'i ka téléphone numéro dɔ ye donc u bɛna code dɔ ci ma o téléphone numéro la SMS la donc i b'o code in don donc o yɛrɛ de y'a sécurité yɔrɔ ye parce que a bɛ se ka kɛ n'a sɔrɔ e ka numéro tɛ sisan a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka ta i kɔfɛ ka pirater mais f'a ka kɛ e yɛrɛ de ka numéro ye donc sécurité lakana yɔrɔ min b'a la o de ye quoi donc u bɛ code ci e ka numéro la pour que ka vérifier est-ce que i inscrit ni numéro min o numéro in tigi don wa donc n'o code ci ma i b'o code don après u bɛ accès di ma i bɛ fɛ ka mot de passe min don i bɛ sɔrɔ k'o mot de passe don i bɛ se ka chiffre k'a la i bɛ se ka lettre k'a la i bɛ se ka janya dɔgɔman na a kana di 8 chiffres kɔni jukɔrɔ donc n'o kɛra sisan hali n'i ye téléphone kura yɛrɛ sɔrɔ donc i bɛ se k'i ka compte récupérer a bɛ se ka kɛ fana i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'i ka compte soigner kɔfɛ parce que e yɛrɛ ka téléphone numéro don a bɛ code in ci e ka téléphone numéro de la bon i bɛna code kura min fana don a la ne yɛrɛ tɛ mɔgɔ t'i ka code dɔn donc o bɛ kɛ sababu ye i ka TikTok compte bɛ se ka sécuriser bolo surtout minnu b'a kɛ baarakɛyɔrɔ n'o ye feerekɛyɔrɔ ye n'u bɛ fɛn caman sɔrɔ a la bon i b'a ye n'u ka compte perdu dɔrɔn u ka abonnés bɛ perdu u ka vues bɛ perdu u n'u ka clients fana bɛ fama ɲɔgɔn ma donc ni y'a sécuriser nafama yɔrɔ dɔ ye. O la a t'a to a bɛ pirater cogo min na. A bɛ kisi piratage fana ma parce que n'i ye code don surtout o de la a bɛ fɔ ko i jija i ka code kana jigin 8 chiffres jukɔrɔ walima 8 lettres jukɔrɔ i bɛ fɛn minnu don lettre ka k'a la i bɛ se ka lettre dɔ kɛ majuscule ye i bɛ dɔ se ka kɛ minuscule ye n'o ye sɛbɛnni na sa ka kumaya walima ka dɔgɔya donc i bɛ se ka chiffre dɔ fana k'a la mais i b'a kɛ fɛn i tɛ ɲinɛ min kɔ donc kana kɛ code facile ye quoi parce que fɛn dɔw fana bɛ yen nɔ logiciel bɛ yen nɔ minnu bɛ mɔgɔw ka compte craquer n'i y'a kɛ code ye min ka nɔgɔn dɔɔni dɔrɔn donc ne y'a don logiciel ninnu na o bɛ se ka craquer nɔgɔya mais pour que ka se ka kisi o ma i bɛ lettre k'a la i bɛ chiffre k'a la. E ko ka craquer bamanankan na parce que caman bɛ yen nɔ o t'u kɔrɔ. craquer ye mun ye sisan i b'a fɔ i n'a fɔ k'i ka fɛn code jagoya bɔ ka jagoya bɔ i ye code minnu don ka se ka code jagoya bɔ. i b'a sɔrɔ mɔgɔw dɔ de bɛ fɛ u bɛ fɛ k'i ka page arnaquer. u bɛ fɛ ka arnaquer u bɛ fɛ k'i ka compte tigiya minɛ k'a k'u yɛrɛ ta ye a bɛ kɛ Facebook sanfɛ a bɛ kɛ YouTube sanfɛ surtout Facebook yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye donc u b'i ka compte min bolo u b'a tigiya minɛ k'a k'u yɛrɛ ta ye. Sisi i ka kuma latigɛtɔ yɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ an ka mɔgɔw dɔ tun bɛ yen nɔ TikTok sanfɛ u b'a fɔ o ma ko fantôme donc f'u b'a wele ko je t'aime fantôme wala o ka compte dɔ tun bɛ yen compte principal bɛ yen officiel bɛ yen mais compte dɔ nana ye sisan ko je t'aime o compte kelen na a photo n'a profil a n'a ka fɛn bɛɛ contenu bɛɛ ye kelen il paraît k'ale ta tɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka manamana kuma fɔ ko ale de b'o fɔ ani ko bingani kɛra dɔ kan ko o fantôme kelen de kɛ ala y'a kɛ ale tɛ jaja dɔ de bɛ o kɔfɛ k'a essayer ka mɔgɔ arnaquer k'a fɔ k'o de fantôme don alors que c'est pas lui k'a sɔrɔ olu ka ko min bɛnnen bɛ TikTok sanfɛ ka se ka ladilikan di mɔgɔw ma ani mɔgɔ min bɛ ko lankolon kɛ la ka se k'olu lagosi olu ka ko y'a bɛnnen bɛ mais nin yɔrɔ la ni compte tigi y'a jira k'a fɔ k'a bɛ o lagosi cogo dɔ la a bɛ komi i n'a fɔ e yɛrɛ bɔra ka. voilà o bɛ se ka kɛ kɛcogo n ye min fɔ a bɛ se ka kɛ ni karakɛli sira ye a bɛ se ka kɛ fana ka page compte dɔ créer k'a tigi photo min b'a ka photo la parce que n'i donna mɔgɔ ka TikTok kɔnɔ sisan a photo min b'a ka profil la i bɛ se ka photo in capture kɛ
donc il b'a ka photo ta a kɛmɛ ka tɔgɔ min sɛbɛn a ka compte la fana i b'o tɔgɔ kelen ta k'a ka compte ɲɔgɔnna créer k'a identifier yɛrɛ ta la donc hali tɔgɔ ni fɛn minnu b'a la donc e mana fɛn fɛn kɛ sisan ni TikTok o yira mɔgɔ la mɔgɔ b'a miiri k'a fɔ ko tigi kelen de don donc olu bɛɛ système bɛ réseaux sociaux la o de la fɛn dɔ fɛn min ni nafama yɔrɔ b'a la a juguman yɔrɔ fana bɛ yen nɔ donc i ka utiliser a nafama yɔrɔ la même temps k'i yɛrɛ kɔlɔsi donc ni min yɛrɛ kɔlɔsi fana a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ a la quoi. est ce que TikTok in sanfɛ i bɛ se k'i inscrit k'a sɔrɔ i photo t'a kan i ma photo publier olu bɛɛ bɛ se ka kɛ a sanfɛ la. a bɛ se ka kɛ i bɛ se ka kɛ i tɛ photo k'a la mais a bɛ dépend i bɛ na TikTok kan ni ŋaniya min ye. A bɛ dépend o de la n'a sɔrɔ e nakun ye TikTok sanfɛ mɔgɔw bɛ u b'a fɔ o ma ko consommateur parce que créateur bɛ yen nɔ consommateur bɛ yen bon consommateur ye o de ye mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ TikTok sanfɛ dɔrɔn u bɛ vidéo filɛ mais u yɛrɛ tɛ vidéo kɛ k'a bila u ka foyi t'a la olu kɔni da ye ka vidéo filɛ donc o modèle la i bɛ se ka i t'i ka profil k'a la n'a ka di i t'i tɔgɔ k'a la donc i ka information sensible minnu bɛ yen nɔ i t'i agi yɛrɛ ɲɛnamaw k'a la donc e kɔni bɛ accès sɔrɔ i ka se ka vidéo lajɛ donc o bɛ se ka kɛ mais ni mɔgɔ min ye créateur de ye e nakun de ye i bɛ fɛ ka kɛ TikToker ye i bɛ fɛ ka fɛn dɔ de k'a kan donc o kɔni na i bɛ profil k'a la donc i bɛ profil k'a la o b'i photo bila a la forcément donc i ka information dɔ fana bɛ yen nɔ par exemple sisan pour que i ka se ka live kɛ TikTok sanfɛ f'i âge ka se 18 ans ma bon n'i y'a sɛbɛn sisan 18 ans jukɔrɔ k'e t'o bɔ i ka min ka information normale don e dun mɔgɔ bɛ live la ka live kɛ pour que i bɛ baara min kɛ mɔgɔ ka se k'o lakodɔn donc ni âge tɛ âge normal ye i tɛna se k'a kɛ donc o de la créateur ale ni consommateur différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ la quoi donc ni kɔni créateur f'i ka profil bila i bɛ photo bila walima n'a sɔrɔ baarakɛlaw bɛ olu bɛ baarakɛlaw logo bila i ka biographie fana na i bɛ baara min kɛ i b'o bila en même temps i b'i ka vidéo modèle minnu bila i bɛ se k'olu bila par groupe par exemple ne ka compte kɔnɔna na sisan ne bɛ astuce minnu di WhatsApp kan donc n b'o bɛɛ bila yɔrɔ la o la n'i donna o kɔnɔna na dɔrɔn i b'o astuce dɔrɔn de n bɛ astuce minnu di téléphone dɔrɔn kan iPhone n b'olu bɛɛ vidéo bila yɔrɔ kelen n bɛ astuce minnu di TikTok dɔrɔn kan donc i b'olu bɛɛ classement kɛ de façon professionnelle i n'a fɔ n'i donna i ka so kɔnɔ i ka armoire filɛ nin ye bon nin yɔrɔ la n ka sabaraw dɔrɔn de bɛ yen nin yɔrɔ la n ka chemise dɔrɔn de bɛ yen donc o classement fana bɛ se ka kɛ TikTok kɔnɔna na quoi mais nin fɛn ninnu bɛ créateur de concerné kosɛbɛ ka tɛmɛ consommateur kan. mais o vidéo ninnu caman filɛli fana a ka di mɔgɔ caman ka to ka vidéo filɛ TikTok sanfɛla la ou bien a ka d'a ye réseau fɛn fɛn i bɛ taa sɔrɔ i ka forfait i permettre k'o kɛ i bɛ se ka système jumɛn bɛ yen nɔ astuce jumɛn bɛ yen min b'a to i ka forfait i bɛ se ka économiser ka sɔrɔ i bɛ k'i ka vidéo filɛ. ok bon en réalité application ninnu caman bɛ yen nɔ a fonctionnalité b'a kɔnɔna na maintenant n'i y'a appliquer a bɛ dɔ bɔ forfait la a tɛ dɔ bɔ forfait la a kuma ka ca dɔɔni sinon a bɛ application a b'a kɔnɔna na parce que n'i ye jateminɛ k'an ka jamana in na nɔ surtout Mali forfait ko kuma ka ca kosɛbɛ bon TikTok dun filɛli ka di mɔgɔ ye dɔw b'a fɔ don o don bɛ mun don TikTok crédit la a bɛ taa 200 400 na kuma bɛɛ a kɛra a b'a fɔ ko i n'a fɔ ni mɔgɔ min lahawa ye te ye walima ni lahawa ye cigarette ye donc a bɛ kɛ i n'a fɔ lahawa de bɛ k'a ye donc n'u ma TikTok yɛrɛ de la u tɛ lafiya mais o kɔsɔn n'i y'a fonctionnalité dɔn o ka ɲi nɔ mais hali o la f'i k'i yɛrɛ minɛ fana a minɛ bɛ dépend e yɛrɛ de la i k'i yɛrɛ cogoya dɔn n'i ye nin waati hakɛ in o bɛɛ technique bi TikTok kɔnɔna na n'i ye waati hakɛ dɔ k'a kɔnɔna na a b'i signaler k'a fɔ a i y'a fɔ ko nin waati hakɛ in yɛrɛ ko k'i signaler donc a b'i signaler donc i b'i jigin ka bɔ TikTok kan. i n'a fɔ live yɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ live kɔnɔ waati dɔ n'a tigilamɔgɔ janyana yɛrɛ a bɛ to k'a signaler voilà nin waati in sera donc i b'a tigɛ donc olu programme b'a kɔnɔ bon fɛn min ye forfait ko in ye sisan n'i donna TikTok kɔnɔna na i ka compte kɔnɔ tɛrɛni 3 bɛ sanfɛ donc n'i clique l'o kan dugumana na a b'a sɛbɛn yɔrɔ min na paramètre de confidentialité i bɛ don o kɔnɔna na donc n'i donna o kɔnɔna na i bɛ jigin ka na i b'a défiler a sɛbɛnnen yɔrɔ la ko économiseur des données donc i bɛ don o kɔnɔna na n'i donna o kɔnɔ dɔrɔn yɔrɔ dɔ bɛ i b'a activer n'i y'a kalanni dɔ dɔrɔn n'i y'a activer dɔrɔn kalanni bɛ taa a couleur bɛ falen a bɛ kɛ verte ye donc n'o kɛra dɔrɔn o kɔrɔ ko fɛn bɛ kɛ sababu ye k'i ka forfait économiser o y'o activer le ye mais i mana activer cogo o cogo n'i ma yɛrɛma to ka hakili sɔrɔ ka jigin a bɛ dadigi i ka forfait la dɛ. voilà. yɔrɔ dɔ fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ bi bi in na actuellement an ka réseau kan denmisɛnnin cayara ni mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ ye TikTok ni réseaux sociaux la i bɛ taa sɔrɔ hali an ka TikTok an bɛ fɛn vidéo dɔ suit a ma ɲi denmisɛnnin k'a lajɛ. mais bibi na denmisɛnnin bɛɛ libéré len don k'a lajɛ parents du occupé len don u t'a dɔn u bɛna denmisɛnnin ninnu fɛn mara cogo min na walasa vidéo dɔ bɛ n'u kana lajɛ mais astuce jumɛn b'o la walasa i bɛ se k'i den kɔlɔsi cogo min na a bɛ vidéo mun suit e fana ka se k'olu suit cogo min na ka se k'a bilasira. astuce bɛ yen nɔ a bɛ TikTok la cogo min a bɛ réseaux sociaux caman na ten i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min hali baliku yɛrɛ kuma dɔ la k'i yɛrɛ bali ka bɔ vidéo dɔ filɛli ma o ka gɛlɛn e yɛrɛ ma kuma taa se denmisɛnnin ma bon réseaux sociaux dun n'i ye denmisɛnnin labila a la cogo dɔ la a bɛ se ka jouer a ka lamɔ cogoya kan parce que a bɛ fɛn dɔw ye fɛn minnu n'a bangebaaw t'a yira la donc ale b'a di a b'a lajɛ a bɛ hakilila dɔw don a la donc o kɔnɔna na
TikTok mɔgɔ ye fɛn dɔ bila sen kan a bɛɛ bi paramètre in kɔnɔna de la donc connexion famille donc ni donna toujours terrain saban yɔrɔ la ni cliquer l'o kan a b'a sɛbɛn paramètre de confidentialité bi do kɔnɔ i b'a défiler kana donc a sɛbɛnnen do connexion famille donc ni donna o kɔnɔna na sisan donc a bi a to i bi se ka i den k'a ka compte kɛ privé walima public parce que o fana différence b'a la n'i ka compte kɛ privé sisan o kɔrɔ hali ni ye vidéo bila bɛɛ tɛ se ka accès sɔrɔ i ka vidéo la fo n'i yɛrɛ yamaruya di mɔgɔ min ma mais n'i y'a kɛ public ye ka ban ni mɔgɔ donna i ka compte kɔnɔna na o bɛ se k'i ka vidéo ye donc e bɛ se k'i décontrôler pour que yalima n'a sɔrɔ a ka compte bɛ kɛ privé de ye walima n'a bɛ kɛ public ye n'a sɔrɔ i den tɛ vidéo yɛrɛ kɛ k'a bila a sanfɛ ka ban donc a bɛ se ka kɛ nafa t'o la mais n'a bɛ vidéo kɛ a mana kɛ vidéo fɛn fɛn ye donc n'i y'a kɛ privé ye mɔgɔ caman tɛ se ka don a ka vidéo kɔnɔ fo ni e yɛrɛ ye yamaruya di mɔgɔ ma parce que accès bɛ bolo a ka compte la donc a bi o y'a nafa dɔ ye a nafa filanan min ye fana ni i ye den ka compte sécuriser ka ali ta la a nafa dɔ wɛrɛ min ye fana a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ minnu bɛ message ci den ma i bɛ se k'o fana contrôler parce que message bɛ se ka ci mɔgɔ ma TikTok la donc mɔgɔ min bɛ message ci ma ni mɔgɔ min ci message ci ma i bɛ se k'o fana contrôler donc a nafa ka ca kosɛbɛ donc pour que i k'a kɛ sisan n'i ye nafa ninnu bɛɛ kalan donc i bɛ suivant ta donc n'i ye suivant ta a bɛ n'a fɔ sisan fɛn fila b'a la n'a sɔrɔ i ye parent ye walima n'a sɔrɔ i ye den ye donc n'a sɔrɔ e de ye parent ye i bɛ cliquer k'a jira k'a fɔ k'e ye parent ye o la n'o kɛra sisan i b'i yɛrɛ den ka téléphone ta donc i donna yɔrɔ minnu na fo ka taa se parent yɔrɔ ma donc n'i donna n'i sera parent ni enfant yɔrɔ ma donc i b'a cliquer ko enfant o la i b'i den ka téléphone a bɛ caméra dɔ activer donc o b'a sɔrɔ a ye QR code bɔ yɛrɛ ka téléphone na donc i b'a scanner donc n'i y'a scanner a b'a ka compte lié ɲɔgɔn na donc n'a y'a ka compte lié ɲɔgɔn na depuis e yɛrɛ ka téléphone b'i bolo i den mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ tant que connexion kɔni bɛ yen kɔni i bɛ se k'i ka den ka TikTok compte i bɛ se ka compte bila a nɔfɛ. mais e bɛ to ka nin astuce ninnu fɔ an ka réseau kan est ce que a tɛ na ni conséquence dɔ y'a kɔnɔna na parce que bi bi na dɔw fana par exemple an y'a e bɛ k'a nafama yɔrɔ de fɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ k'i den bala kana kulonkɛ mais dɔw fana b'a kɛ k'a essayer k'i den enquête k'a kan ka don a ka vie privée ni fɛnw bɛɛ kɔnɔ est ce que dɔw t'a essayer n'e tora k'olu dɔw bila est ce que a tɛ don olu fana jouer olu ka adamadenya dɔ kan. bon ɲɛnamaya bi ten de i mana fɛn o fɛn fɔ i b'a sɔrɔ ɲuman yɔrɔ b'a la i b'a sɔrɔ juguman yɔrɔ b'a la hali an filɛ k'a fɔ ni den ta ye a bɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ bɛ se ka utiliser ni sira wɛrɛ ka sɔrɔ ka den ta tɛ o voilà a bɛ se ka kɛ cɛ bɛ se ka muso ka téléphone suɲɛ n'a sɔrɔ a b'a kɔ a bɛ se ka don a kɔnɔna na k'a lié a ta la pour que a muso bɛ fɛn minnu kɛ TikTok sanfɛ a ka se k'o kɛ donc o ye ɲɛnamaya taabolo fɛn bɛɛ ye mais mɔgɔ bɛ fɛn kɛ i b'a kɛ ni intention min ye o de bɛ compter sinon i mana ɲuman kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ dɔ bɛ juguman dɔ y'a la a b'o ta ale o juguman in de b'ale intéresser donc a bɛ baara kɛ ni juguman yɔrɔ in de ye sinon TikTok mɔgɔ y'a dabɔ a kama parce que o b'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw bɛ accès sɔrɔ téléphone na TikTok mɔgɔ y'a dabɔ a kama k'a kɛ den ani bangebaa o kɛmɛ ka sɛbɛn ko adolescent mais ni mɔgɔ wɛrɛ min y'a bɔ minɛn kɔnɔ sisan k'a kɛ minɛn wɛrɛ ye ni kɔlɔlɔ min sɔrɔ o la kɔni o ye i yɛrɛ ka san ta ye o tɛ TikTok mɔgɔ ta ye voilà. ok fɛn min yɛrɛ fana ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana in kɔnɔna na iPhone tigiw cayara ka tɛmɛ Android caman kan i bɛ taa sɔrɔ iPhone filɛ nin ye a suɲɛ a ka di bɛɛ ye a ka di bɛɛ ye k'a sɔrɔ par exemple ne ka téléphone suɲɛna sisan e bɛ se k'a localiser cogo jumɛn n'a suɲɛna k'a tigi bɛ nin yɔrɔ in na e bɛ se k'a dɔn cogo jumɛn i kan ka fɛn jumɛn k'a la application dɔ de bɛ yen walima i kan ka code dɔ de segin a la. bon fɛn min ye iPhone localiseli a méthode ka ca tubaarikala méthode caman b'a la maintenant plus rapidement n'i ka téléphone suɲɛna iPhone donc i bɛ mɔgɔ yɛrɛ ka iPhone de minɛ mais a première chose f'a ka sɔrɔ i b'i ka iCloud compte dɔn n'o ye nom d'utilisateur ani ka mot de passe donc n'i b'o dɔn sisan i bɛ teri wɛrɛ ka téléphone minɛ donc n'i teri wɛrɛ ka téléphone minɛ i bɛ se ka localiser n'o ye mais comme c'est des trucs techniques n'i ko k'i b'a bɛɛ ɲɛfɔ yan nɔ mɔgɔ b'a mɛn tɔɔrɔ mais a pratique kɛcogo la a faamu man di mais n bɛ explication di a caman na an ka TikTok vidéo kɔnɔna na donc i bɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka téléphone minɛ donc o la localisation yɔrɔ dɔ bɛ yen ko aider un ami donc n'i y'o ta sisan donc a b'a demander i k'i connecter a tigi ka compte la sisan mais al'o yɛrɛ fana non seulement hali n'a sɔrɔ a tigi b'a ka mot de passe n'a ka fɛn dɔn f'a ka sɔrɔ a tigi ka activation de activé localisation activélen don mɔgɔ min ka téléphone suɲɛna n'a ka localisation activélen tɛ i tɛ se k'a kɛ donc o de la an b'olu bɛɛ astuce di i kan ka fɛn minnu k'i ka téléphone na yanni i ka téléphone ka suɲɛ donc i b'i ka localisation activé o activé yɔrɔ bɛ iPhone kɔnɔna na en même temps i bɛ jija fana i b'i ka centre de contrôle i b'o fana désactiver
désactiver parce que ni mɔgɔ ka téléphone minɛ dɔrɔn hali n'a tɛ se k'a faga i ka centre de contrôle n'a donn'o kɔnɔna na a bɛ se ka téléphone bila mode avion na donc n'a y'a bila mode avion na mɔgɔ tɛ se k'i wele i ka téléphone tɛ se ka localiser parce que i tɛ connexion kɔnɔna na donc a bɛ se ka kɛ souvent hali n'i tɛ connexion kɔnɔna na c'est très difficile i ka téléphone ka localiser mais système yɔrɔw bɛ yen nɔ hali n'i tɛ connexion kɔnɔna na i ka téléphone bɛ se ka localiser mais n'a bilala mode avion na ka ban dɔrɔn si tɛ se ka kɛ bilen mɔgɔ tɛ se k'i wele mɔgɔ tɛ se k'i ka téléphone localiser donc o la centre de contrôle bɛ yen nɔ fɛn dɔ bɛ iPhone sanfɛla n'i y'a sama ka jigin dɔrɔn i b'a sɔrɔ connexion bɛ forfait connexion bɛ données bɛ activer yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ yen nɔ mode avion bɛ yen nɔ o n'a ɲɔgɔn n'i bɛ fɛ ka wifi fana tɔ fana yɔrɔ bɛ yen donc o mode avion in bɛ n'u cliquer l'o kan dɔrɔn donc o y'a bannen donc pour que k'o fana désactiver o fana astuce bɛ yen nɔ an bɛ b'olu bɛɛ ɲɛfɔ voilà an tɛna se ka fɔ k'an b'o bɛɛ fɔ hali n'i ka téléphone tiɲɛna a bɛ se ka kɛ zone fana voilà profita fɛ parce que fɛn dɔ minnu sécurité le don dɔw bɛ se ka kɛ n'u y'a ɲɛdɔn donc u bɛ se k'u profiter mais o ka bon i bɛ code min don fana ni hali ni zone y'a ta ale tɛ se ka bɔ ni e yɛrɛ fana tɛ bon code bɛ se ka bɔ nin bɛɛ système bɛ yen nɔ parce que logiciel bɛ yen nɔ n'i taara n'a ye u bɛ se k'i ka fɛn craquer iPhone craquer hali n'a sɔrɔ i ye code de don a la parce que technologie domaine kɔnɔna na mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko nin tɛ se ka kɛ quoi walima mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ i bɛ kuma ka da i ka dɔnni da yɔrɔ de la a bɛ se ka kɛ iPhone caman bɛ ka soɲɛ o n'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ka code don walima i tɛ se ka utiliser san b'a sɔrɔ dɔ bɔra la parce que mɔgɔw b'a fɔ ko nafa t'a soɲɛni na mais n'i y'a ye u b'a soɲɛ halisa i b'a sɔrɔ solution dɔ de b'u bolo donc logiciel bɛ yen nɔ n'i taara n'a ye ordinateur la u bɛ se ka code ninnu craquer sinon iPhone kɔni filɛ nin ye iPhone sécurité ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ala ma mɛn yɛrɛ ne yɛrɛ ɲinɛna n ka code kɔ n ye code don k'a tenter a ma sɔn donc a sera yɔrɔ dɔ la iPhone mɔgɔw ko fɔ n ka téléphone de réinitialiser bon réinitialiser fana sirilen don f'i ka iCloud code dɔn i ka mot de passe n'i ka fɛnw dɔn mais a mana kɛ cogo o cogo adamaden de y'a dilan a bɛ se ka kɛ filima yɔrɔ min b'a la dɛ dɔ b'a profiter o filima yɔrɔ de fɛ pour que ka se ka a mago ɲɛ cogo min na quoi voilà ok an ka jamukan ma ka commencer ka se a kuncɛyɔrɔ la ladilikan ni kumakan laban min b'i bolo k'a lase ok ladilikan bɛ n bolo fɔlɔ yani an ka se ladilikan ma o ye foli ye ka ɲɛsin i yɛrɛ ma i bɛ cɛsiri min kɛ pour que ka se ka mɔgɔw wele ka se ka na ni kunnafoni di mɔgɔw ma halisa ala k'i bolo min i ka baara la i fana b'a kɛ hukumu dɔ de kɔnɔna na n'o ye Cherifila TV Jabarani ka sira ye olu fana min ye accès d'i ma ka i ka se ka nin baara in kɛ an b'olu fana fɔ kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ladilikan min bɛ ne bolo o de ye n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ waati min na ko sisan surtout n'a yɛrɛ b'an ka vidéo kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ message caman u b'an wele yalima n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ ka téléphone bila siri écoute bɛ kɛ cogo di walima n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ ka WhatsApp pirater i n'a fɔ n'i ye mɔgɔ ka WhatsApp pirater sisan message fɛn bɛ jigin a tigi kunna o bɛɛ message ka ne kun a tigi ka vocal a tigi ka vidéo a tigi ka sɛbɛnniw bɛɛ ka ne kunna nafa jumɛn bɛ nin bɛɛ la donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn surtout mɔgɔ minnu b'a ɲininkali kɛ a caman ye furuɲɔgɔnmaw de ye n bɛ fɛ ka kɛ muso la walima n bɛ fɛ ka kɛ n cɛ la donc téléphone an bɛ waati min na o personnel de don hali furuɲɔgɔn kana kɛ sababu ye ka da ɲɔgɔn na kosɛbɛ f'a bɛ taa ɲɔgɔn ka téléphone fouiller ɲɔgɔn kɔfɛ fo ka taa se pirater ma donc c'est très très dangereux a ye da ɲɔgɔn na adamaden mana kɛ cogo o cogo i ma dafa ala ye fiɲɛ kɛ bɛɛ la donc a ye da ɲɔgɔn na n'i bɔra min kalama i yɛrɛ ɲɛna don min na walima i tulo ye min mɛn n'i bɛ se ka min k'o la i b'o k'o la mais ka i cɛ de siri fo dɔw yɛrɛ bɛ wari proposer n'i sera ka kɛ min wari hakɛ d'i ma donc ka se fo i bɛ t'i mɔgɔ ka téléphone pirater pour que ka se ka message n'a ka fɛnw sɔrɔ donc c'est très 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 dangereux donc n bɛ min fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'o yɔrɔ ninnu to yen téléphone nana nafama yɔrɔ minnu kama an k'an servi olu la juguma yɔrɔ ninnu an k'olu to yen mɔgɔ si ma dafa ala yɛrɛ min y'an da n'o ka bɔ ala b'an ka ko caman sutura donc an yɛrɛ dama fana an ka ɲɔgɔn sutura pour que an bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ bonya ani lafiya kɔnɔna na kumakan laban bɛ bolo o ye nin ye ka segin ka an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. ok merci Mokhtar an bɛ fɔ i ka nin walawalali la an b'a dɔn faamuyali caman sɔrɔ a la. Machallah. Ni kun ye Mokhtar Darame ye an bolo kɔrɔ n b'a dɔn a ye faamuyali caman kɛ ka se ka ɲɛfɔli k'an ye an ka téléphone kan an ka Android an kan ka mun faamu astuce ye an kan ka sira mun ta ani a bɛ se ka nafa mun las'an ma ani a bɛ se ka gɛlɛya mun lase hali an ka foyer kɔnɔna na ani a bɛ se ka kɛ sababu ye fana an bɛ se k'a dɔn an ka denmisɛnninw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la u bɛ video mun lajɛ an bɛ se k'a dɔn fana an bɛ se k'u mara fana a kan ni sira mun ye a ye caman fɔ an ye an b'a fɔ aw kan mɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in sanfɛ ka kunnafoni lajɛli na sinsɛ ko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma aw kan mɛn waati wɛrɛ ka se ka astuce ɲuman di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma aw kan mɛn